Vraiment me bɛɛ fo bi anw nisɔndiya don ye bi de ye anw kuma don ye bi de ye anw kunkɔrɔta don ye bi de a yirala k'a fɔ ko armée bɛ fa la armée bɛ ba la ŋunuŋunukan fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ fu bi de an bɛ foli lase an ka cɛbaw ma ka son excellence colonel Assimi Goïta a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ k'u bɛɛ fo le chef d'état-major le ministre de la défense ka foli las'a ma le chef d'état-major k'a fo nin kɛnɛ kan dante foli min na ka aw yɛrɛ fo média fɛn fɛn bɛ yan aw ka ca n tɛna se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma médiaw ka ca ka na an ka nin wagati duman in la ɲɔgɔn fɛ fɛn dɔw bɛ fɛn in kɔnɔna la n bɛna n da don o la k'olu ɲɛfɔ ka foli lase aw bɛɛ ma o la ka kuma lasegin aw ma ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka video ninnu partager bi nisɔndiya don ye quoi. Ok Bobo o bɛ an bila ka don an ka babu kɔnɔna na teliya la a yirala k'a fɔ ko an ka les 5 colonels ko u nommela ka kɛ généraux ye a kuma cayalen don kosɛbɛ yala ko jumɛn de bɛ kuma in kɔnɔ a différence jumɛn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. I ye question ba de poser n kun k'a fɔ barika da Ala ye bi bɛɛ ni kelenya bɛ armée kɔnɔ n'i ye nomination in lajɛ mɔgɔw ɲɛ bɛ nomination in na fɛn dɔ bɛ nomination in kɔnɔ ɲɛ t'o la quoi o de bɛ fɛn wɛrɛ bɛ nomination in kɔnɔ min honneur ka bon ni fɛn bɛɛ ye et puis min qui est très très significatif et qui montre à suffisance que an ka armée bɛɛ ni kelenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ nomination min kelen filɛ à titre exceptionnel n'a ye nomination in lajɛ a fɔlɔ-fɔlɔ o ye son excellence colonel Assimi Goïta lui il est proposé au grade de général d'armée à titre exceptionnel n'i y'o ta k'a lajɛ o kɔrɔ ko Assimi bɛ armée kɔnɔna la ale de ye général 5 étoilé ye jala dan jala dan n'o bɔra yen à titre exceptionnel au grade de général des corps d'armée an bɛna jɔn na an bɛna colonel Maliki Diaw a bɛna ale la ale ye armée de terre ye an bɛna colonel fɛn min ye colonel major Ismaël Wage ale ye armée de l'air ye an bɛna Sadio Kamara la ale ye garde ye an bɛna Modibo Kone la an balimaw ka danfara kɛ ni ɲɔgɔn cɛ Assimi au grade général d'armée mais après tɔw bɛna au grade de général corps d'armée n'i ye corps d'armée lajɛ o ye étoile 4 ye Assimi ta ye étoile 5 ye a bɛ mun kofɔ ça veut dire quoi a kɔrɔ an ye Assimi bila an ɲɛ ma dans les faits an ye Assimi bila an ɲɛ ma devant le peuple malien wa an bɛ Assimi bila an ɲɛ ma maintenant même dans l'esprit militaire même dans l'esprit même de l'armée ça fait Assimi a b'an ɲɛ an y'a bila an ɲɛ ma jala fɛnɛ la c'est nin ye armée ka honneur de ye nin tɛ 5 colonels ko ye nin tɛ 12 colonels ko ye nin tɛ 20 colonels ko ye Assimi de ye an ka ɲɛmaa ye ka transition diriger mɔgɔw yɛrɛ ɲumanna ko les 5 colonels mais a mana to colonel major dɔ b'u cɛla o mais o jɛra kan ka tila k'a fɔ Assimi devient le général d'armée 5 étoiles an tɔw bɛ 4 étoiles don mun na parce que Assimi ye président jɔyɔrɔ fa bilayi ni officier ninnu ye hɔrɔn ye n'o tɛ u b'a fɔ an bɛɛ de ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i ma wusa n'anw mais e ye président jɔyɔrɔ ta k'a degun ta k'a risque ta ka tentative fɛn fɛn tun bɛ ko ka fagali kɛ e de tun viselen don hakilina minnu bɛ ta i y'a ta o kumana e bɛ bila anw ɲɛ jala la sinon dɔw ka colonel jala ka kɔrɔ ni Assimi ta ye mais a ye fonction min kɛ nin 3 ans 4 ans kɔnɔna la u y'a dɔn a ye donc ce veut dire les 4 autres olu kɛra général de corps d'armée voilà le général de corps d'armée ale ye 4 étoiles n'o bɔra yen an bɛ taa colonel Abdoulaye Maïga la à titre exceptionnel ale kɛra général de division ye o ye 3 étoiles ye munna Abdoulaye Maïga bɔra CEDEAO a tun bɛ jɔyɔrɔ min na CEDEAO la Abdoulaye Maïga prenait à peu près moins de 10 millions par mois a bɛ démissionné don min na o ma jɛn n'a ye Abdoulaye Maïga nana ka faso baara la
il est docteur. kosɛbɛ. Il est colonel docteur. A y'o to yen ka na jamana baara la. Ablaye Mayiga a ka porte-parole ya kɔnɔ. Fɛn o fɛn bɛ tali kɛ gouvernement ka orientation politique la, militaire, socio-économique, ça veut dire qu'il n'a même pas hésité un mot ka phrase kelen bɔ gouvernement ka kuma la. Un monsieur dynamique, un monsieur engagé. Ale kɛra général de division. Mɔgɔ bɛ ko les 5 colonels ko tɛ o. N'o bɔra yen, an bɛ taa an ka cɛba tɔw la. N'o ye général minnu bɛ yen ka kɔrɔ, Daoud Ali Mohamadine. Ale ye général de division ye. Ale fɛnɛ dɔ farala ale jɔyɔrɔ kan. Donc an b'a fo nin kɛnɛ kɔnɔna la yan. Dan tɛ foli min na, olu kɛra général de division ye. Fɛn min ye Abdourahmane Babi, armée de terre, ale fɛnɛ kɛra général de division ye, ale kun ye général de brigade. Fɛn min ye Abdoulaye Cissé, armée de terre, ale fɛnɛ kun ye général de brigade, ale kɛra général de division ye. Fo kana bila Moussa Moriba Traoré la, ale fɛnɛ kɛra, ale kun bɛ transmission kunna télécommunication, ale fɛnɛ kɛra général ye. Cɛba ale fɛnɛ kɛra général de division ye. Cɛba jumɛn kɛra général de division ye tugun? Général de division Keba Sangare Pankase Sangare denkɛ, ale de kɔrɔkɛ Keba Sangare de kɔrɔkɛ sara, a kun bɛ char de boli blindé. Keba ye cɛ ye. Buguni gouverneur kɔrɔ, ale de chef d'état-major adjoint ye, ale de adjoint ye. U fa fɛnɛ kun ye général de. Donc ale fɛnɛ kɛra général de division ye. N'i ye nin nomination in jateminɛ, mun na nin kɛra? Mɔgɔw bɛna ɲininkali kɛ ko mun na nin kɛra? An bɛ segin, an bɛ taa 1968. U k'a fɔ an ye à titre exceptionnel, Moussa Jala joli don. Mais min ye ne tɔɔrɔ nin nomination kɔnɔ, munna o ma kɛ première classe fɛnɛ ye? Non seulement on les a promis généraux, mais après ne kun bɛ fɛ k'u kɛ première classe, parce que Moussa Traoré y'a ka première classe don ayant le grade général déjà. Moussa kelen ka général Jala don kuma min na, Moussa ka première classe fêté. I bɛ officier caman ye, généraux don, i bɛ officier caman ye, Jala b'u la mais première classe tɛ dɛ. Nous ne pouvons pas faire avec aussi honneur de première classe. Mais est-ce que Wagati Nataola, vous savez que première classe? Wagati Nataola, vous savez comment classe? Moussa Traoré a attaqué. Moussa Traoré quel est général pour Mamina? A ka commandant d'unité, a eu Wele Kana, au de Moussa Traoré la première classe doit là. Étant général, Moussa a fêté. Moussa a première classe a fêté quand général. Donc Moussa kera général à titre exceptionnel. Notre Moussa vient de donner le lieutenant de Kounou. Mais Doka Fogné n'a capitaine Jala et Moussa là. Doka Fogné n'a commandant Jala et Moussa là. Nous n'avons pas l'influence. Mouna assise là, on a une quoi que général. Mouna on a une. On a assise qui n'est qu'un commissionnaire. On a une mouna. A fɔlɔ ye mun ye? Ninnu y'an ka jamana bali tilali ma. Mali kun kan ka tila 2021 a baara bɛɛ labɛnna. Ninnu ye courage ta k'i jɔ an n'o cɛ. U b'a ta don min na tubabu ye proposition k'u ye. U bɛ to fanga la, u bɛ amnistie d'u ma, u bɛ kɛ ka élection ka 5 ans d'u ma, k'u to fanga la, u ka maliyɛnw janfa. Ils n'ont pas voulu. Ils n'ont jamais voulu. Ko bɛ kɛra ka ni mɔgɔ 5 fara fɔlɔ, u ma se. Ko bɛ kɛra ka armée fara, u ma se. U y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Dugu 1000 ani dugu 800 o de kun minɛlen don. Ninnu ye dugu 1000 ani 700 ani dɔɔni u y'o libéré. Tɔ tora damadɔni ye. N'i ye armée ta k'a lajɛ pourquoi sɔrɔsiw sɔnna k'a fɔ a ye fɛn di ninnu ma ni mun ka kan. N'i ko ko char président Baden ye char san. N'i ko avion président caman tɛmɛna min ye avion san. Nka drone dun. Le premier président à avoir acheté des drones au compte de son armée a fɔlɔ kɛra Assimi Goïta de, du jamais vu. Mali kabini Ala ka Mali da Mali ka drone sɔrɔ a kɛra Assimi tile. Fɛn bɛɛ Assimi kunna général d'armée a n'a ka kan 5 étoiles a n'a ka kan. Filanan ye mun ye? Bibi in na en une année l'armée a fait 797 sorties. Au cours duquel l'armée a neutralisé 1800 terroristes. Ça, c'est le premier point. Deuxième point, l'armée malienne, les femmes, ils ont récupéré 72 000 km² en moins de 1 mois. Kabo Ber, Kana Djoura, Kabo Bamba, Kabo La, Kana Yele, Kata Agelok, Kabo Agelok, Kata Kidal, Kana Inafrak, Kabo Inafrak, Kani Yoro Bemine, en un mot, 12 ans d'occupation. Nous nous amené Kada Auma. Donc, Ibn Mounié, Ataïka Radje,
les radars des dernières générations, on en a noué. Les avions de combat, on en a noué. Les chasseurs multirôles, on en a noué. Fermier, les systèmes de défense. Les systèmes de défense aérienne, les S3 fou, Kadam les S1 et S2 là, on en a nous au Tchamaï, au lac Sahama, les obis, les bombes, les comment je s'appelle là, les missiles balistiques, les missiles supersoniques, les missiles de longue portée. Bien en même temps, bon, ni en bon, il t'en sort. Quel est le fait de moi? Il veut me rendre bon, c'est qu'il bon, mais en bon, ni en bon, il t'en sort. Oui, aurait quoi. Ni infanterie ta kalajé, ni borola kana cavalerie là, ni borola kana blindé là. BTR Gansan, BTR mima en bolobi, on est à peu près à 400 BTR. BTR de Béboulé, ko Bravamaya transporte chor, les blindés qui transportent les fantassins. Oui, Richikai. Avec forme ko blindé. Maronia fami allez blindé mouni be talike ou be tchauta ou be keleke moment difficile là au lieu d'équiper nous avec 3 mitrailleurs. Avec les véhicules amphibies, n'a pas armée un véhicule amphibie est un véhicule encore non seulement avec le doulo sans faire, mais aussi avec le djila. BTR nous nous dit, au BTR nous nyama, il be fait bien nyama, beaucoup blaba user, au blaba user, au débat nyama ni dona djila avec yelema avec jeke, avec ya famia bala, avec bateau, avec kamambo. Donc, na donna déjà na kamambo là, il va faire robinet ndo ba duma lo be dalen dro jimbe do akoro be bo. O mobile kelin ji e fait, mobile kara bato yi. O de ta d'atterrir souka, la debo konala parce que vous me bolika jiginji là. Plus de 400 véhicules de ce genre. Avec faut de des véhicules amphibies. C'est une démonstration. OK maintenant nous konana. Blindé Klinglemi avec les Chinois, où il y a contracté 9500 blindés. Des dernières générations. Aïe, autant que ça a des politiciens clés là, oui, Marguerite Tifon B7 B6 B7, autant en Wati. En Wati blindé chi, tu sais, on va carton. Parce que le régulier quand c'est un carton. Vous savez, il est déjà fait bec. Bibina, ni a cavalerie ta kaladje. Fait nos un boulot Terminator. C'est un véhicule qui est composé de 16 punais, qui est équipé encore de 155 mitrailleuses, qui peut lancer des missiles et des bombes à la fois. À quel est le réservoir nan de bala? Et le réservoir nani au de bala. Oui. Il y a un véhicule encore qu'on appelle tonnerre. Tonnerre ben un boulot. Au tonnerre, t'es allez dans le bouchira. N'a sur 100 finaux, il peut provoquer la pluie. Allez coucher quand tu sais qui joue là. Aïta bien ta armée là. Ou bien avoir timna. Armée de terre était 21 régiments, mais bien avec colonel Assim Gota, on est à 23 régiments. Il dit qu'il doit tout débit. Sur la souveraineté à Doko Mouanana. Sur la souveraineté à Doko Mouanana. C'est raison pour laquelle il mérite ses grades. Gradi ma douma ko coup d'état ou bien faire no hôtel. Jamana de on anya la nini. Mais coup bla nyoyen temps. Ka 5 étoiles colonel Assim Gota au bord armée là. Ni mais armée ka kelia ila ni mais armée ka danaya ila. Ni mais armée ka reconnaissance ila envers ces gens là. Sur la souveraineté. Mais ni mais minke domino ko fouille. Odato Assimi est proposé au grade de général d'armée. 5 étoiles. Moko général Mundo. Kamangum falo lolo de là. Kungorota lolo. Sangorota lolo, kunawolo lolo ninje, kabi kuna lolo kujan, lolo mimbe sangorota kofo, lolo mimbe kunawolo kofo, lolo mimbe monter en puissance kofo, mana lolo te. C'est bien, ils sont déjà doués ça. Ni ça va faire ça, ni fait ben kofo ni do. Donc, oui Mali tanga fin chamama. Wa jala mimbulani. Au promotionnel tellement bien mieux généraux. Malgré déjà au promotionnel bari mieux généraux. Mais ils n'ont jamais voulu. Ils ont servi les Maliens d'abord. Maliens ont baissé car qu'on a voulu sur tout mina au lieu de tafolo. Ni Maliens ont boré au lubena. Sinon ils ont nommé combien de généraux? Plusieurs. Mais madame nous est là. Mais où y a que folo? Moi ni c'est moi c'est qui Walimando fika do Walimando. Ni moi Walimando, moi bi Walimando. Donc où y a sur Simonu Walimando. Au lieu à dombi ka fo nous ni fait no kaka. Moko be armée kono lu donna nunu nya sien jolo e nunu formé olu ba do armée ko metu na bia be togo jumé. Quand tu prends les avions de transport des troupes aujourd'hui amero jumé mono folo ukrainien ne ko manga avion boli ukrainien mais bi
Combien de jeunes officiers, des capitaines, Migi Mounoube Boule, Maliens de dos. Migi Benanimi, Mamadou, Moussa Boukouna. C'est un Malien, c'est un jeune pilote malien. Entre Djanadjala. On veut Woulibi, ministre Barkante, Fopoité, équipage 100% malien. En armée de l'air. On a enregistré plus de 40 vols par jour. Malais armée de l'air est mis enregistré par jour. Plus de 40 vols. En mode enregistré, en mode traité par jour. Même ta Doumounindi, même ta Balbla, même ta Tchaoudjigi. Des opérations de force spéciale. Même ta combat. Au bien, allez, nous faisons ce que nous me transport. Avion, nous me surveillance. Nous, on a plus de 155 Albatros. L39. Son mot, de Boulga Mali, qu'on a surveillé. À Cardan de Timine, à Ward de Timine. Joledo. Avec le budget là, moi mi en tout embarqué qu'on a impecé. Quand tout en tout abouti tu nous avons bloqué impecé. Quand sur fin temps bloqué impecé. Bon nous comment je suis déjà indou vraiment comment faut comment aye baram ga osigara dia. En comment faut bila ye minga parce que ni ko ki to ro mi na ka ka black ki to ro kele na ma fenga. Il m'a fait go. Et bien c'est qu'on a tout dit que jamana boni de qu'on a jamana baltilima, que jamana sangorota, que partenaire du monde ni kanane ASC kanane digitalisation de l'administration, que transfert la ouli, que comment taxi la ouli, que eza bola bargaro bino la ouli, que sera ou bo, que là tout est-ce que ba donc que là auquel là qui to jalam na là ko jala ko lentu là. La libération même du Grand Nord, ça c'est un atout. Donc c'est ok, que soyez colonel majoré et colonel qui n'a que là na fona ma ko jala kele. Non, au cours de ma Jenica Barakele. Donc, Anya Douma, on a Jamana Dunga Lainindo. N'a qu'au classé à une armée ok. Mais, au colonel Douré, au cours de Kassimga général d'armée, Wallahi, il y a des Wallman parce que, même après la transition, au corps honneur qu'on a rendu assimilé, on doit rendre l'honneur au général d'armée, colonel. Ça fout général Assimi Goïta. Dama digala kalo saba yɛrɛ de b'an bolo an bɛ se k'a fɔ ko kolonɛliw awɔ armée yɛrɛ y'o yamaruya ni jalakɔrɔ donna kalo saba i bɛ se ka fili ka a tigi ka jalakɔrɔ fɔ punition t'a la foyi t'a la donc o ka yafa ma an filila Aguelok fɛn min armée communiqué kɛ bi k'a yira k'a fɔ ko kunun Aguelok Babancha kɛ wale tigilamɔgɔ olu tun ye u ka wale jugu u kun na o ta ka Aguelok kan ka o sɛgɛrɛ armée kɛla sababu ye ka o ko in ka o bali i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la yanni an ka kɛ Zawa kɛnɛ. Me fengelen fiye dimanche kuganga be don même abin blasra à dona dimanche le 10 ou bien le 11 dimanche le 11 moko ka se ka bla commentaire la nga dimanche don faut parce que domba de quoi ke domba de don dimanche le 12 dimanche le 13 à Tezawaten, terroristes et donc je chauffé à 22h. Il dit moi je suis sur les on va vérifier. Terroristes et donc dimanche à 22h. Vous voulez un donc oui renfort sur un volontaire badé. Donc nous ma Mali attaque nous ma attaqué ça. Nana nous sortant. Quelle est attaqué au lieu de la zone ka. Il va quelle est niveau quelle est il y a territoire, il faut de tout fait pour préserver maintenant ton territoire. Maintenant, ni armée nana, taro faut tout l'année Algérie a datu. Et aujourd'hui, Janfa ou Darakenaka. Donc il faut avancer. Ou qu'on a qu'il attaquer lundi le 14 chou à 23h qu'on a qu'il attaquer aller ni Menaka. Donc Algérie va faire tout biga c'est a tout bira parce que ni kele kera Tezawaten kele be don ale fi Jakuya so tout la sarakato la donc a eu poussé katanu donc comment la sura la wéron que Tezawaten le dimanche soir à 22h donc il est volontaire ou ni renfort munu nana oui baraw boloda donc pour que waké ou be kidal ciblé ani Menaka ani Aguelok. Pour ce faire, on a un indicateur où on placer. Donc, on a attaqué à peu près à on a attaqué une Jamakulu, mais à Katani Mobili, qui est ça va Kemanani. En quoi ça veut dire qu'on a France 24 et RFU Bafo. Ouais, Avocata Tezawaten. Tezawaten, Tere, ou trois attaques qu'il a lié. Eh, à la Cabargado, nous serons sur une nappe. Au même moment, le lundi à 14h, les drones maliens, ils ont tué plus de 67 terroristes. Avec qu'il fait de rouler comme il y a bien poussé on devrait être attaqué le lundi soir de sûr.
mais nous ça fait il n'est plus que armée de opération que blende armée bika est-ce qu'il va calmer ça veut dire opération de bali on m'a bonne calmer ali armée m'a communiqué nga plus de 67 morts anya be haraki ka bebla tout daro là bas donc mo mi OK il va communiquer mun kalani ka fina bi u yɛrɛ kɛra an ye dadi kula u yɛrɛ kɛra wa an bɛ min fɔ maliyɛnw ye wagati kunkurunin ko don il y a de localisé il y a de bébert il y a agali a ye kan attaqué les 10 ala y'a kɛ a ka mɔgɔw tora la a ka baradura min bɛ yen n'o ye akasa ye an y'ale nin diɲɛ fara aliza buya an y'ale nin diɲɛ fara tɔtɔra ya agali a bɛ bɛr inshallah maliyɛnw kan kɔnɔ nin jalakura min donnen filɛ nin ye asimi ka jalakura terusi fɔlɔ min n'a b'a su bɔ o bɛ kɛ yadi ayi ngo mɔgɔw ye min kɛ Asimi ne ka 5 étoiles i b'a kalama ko a ma fɛn kɛ a bɛ terusi 5 faga an ye a bɛ yadi faga a bɛ Amadu Kunfa faga a bɛ o kumana fɛn min Fadi Alimamudu a b'o faga a bɛ Ag Buhada a b'o faga Ahmed Ag Alfaraka a b'o faga les 5 a b'a hakili to nin bɛɛ jala kelen nin bɛɛ lolo nin kelen kelen de a b'aw si a b'a lajɛ parce que a ye ko de da cɛ ma bi i b'a dɔn ni jala dɔ bɛ yen n'a tile tɛ se ka ko de kɛ quoi plusieurs fois étant présent Asimi coordonne les opérations ni cɛ si tɛ min tɛ terrain sanfɛ comme permissionnaire plusieurs fois n'i y'a ye jiko ni sirako ni fɛn ninnu Asimi da t'olu la fɔlɔ a bɛ ka fɛn dɔ de gérer sur le terrain ni tɛ ne ka waleɲuman dɔ ye dɛ ni armée y'a dɔn Asimi étant présent étant au palais il encore observe il dirige les opérations sur le terrain donc il a toujours participé aux opérations parce que c'est un élément de force spéciale donc il n'a pas perdu la main a ma main perdu dɛ ninnu b'an attaqué u ko k'u b'an attaqué su min fɛ fɛn min ye Aguelok Menaka mais a don su armée ye gosili kɛ su fɛ est ce que b'a kalama fo ka brigadier min bɛ ka gosili kɛ fo ka tila k'a tɛgɛ kɔni den kelen déplacer fo k'a tɛgɛ kɔni den kelen déplacer olu bɛ ɲinɛ min kɔ minɛn dɔw bɛ yen n'i tɛ sɔrɔsiya dɔn i tɛ se k'a ci u nana Aguelok u kɛlen ka attaqué tuma min na arme dɔ bɛ ko 14-5 o 12 tɛ kelen ye u ye 14-5 placé min ma 14-5 ci ça fait armée tɛ kunfɛ baara ye quoi arme dɔ bɛ yen n'i b'ale ci bolo tɛ dɛ f'i sen ka appuyer n'i t'i sen kan ça fait il faut être fort sur les pieds n'i bɛ arme dɔ bɛ yen n'i b'o ci n'i jɔcogo man ɲi dɔrɔn a b'i faga min yɛrɛ y'a ta k'a b'a ɲɛsin kama k'a b'a ci yɔrɔ ma i se b'a kalama sen fula o b'a kɔrɔ k'a sen kuru k'ale kunkolo fara fɛn kun an y'ale kun ci u b'a dɔn mɔgɔ t'an ka tage ten bilen dɛ donc i ye communiqué minnu fɔ nin n'i y'a ye a ma fɛn an tilala mɔgɔw la sinon u tun bɛ fɛ ka attaquer dimanche lundi su i tun b'a la gosi i ma i tun bɛ to k'a fili ko non ko le tour c'est Kidal maintenant ko Kidal de kan ka fɛ donc yɔrɔ in kɛ dimanche su lundi 14h an tilal'u la an y'u ka ko nɔgɔya vraiment n b'i fo k'i waleɲuman dɔn vraiment k'a fina alhamdulilayi Tezawaten ani ni jalakura ye u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ la libération totale de Tezawaten ani ni jalakura ye voilà ne ko Bubu Tezawaten a kuma cayalen don bi dɔw ko ko armée tɛ ka communiqué kɛ Tezawaten kan ko mun de bɛ Tezawaten munna terroriste yɛrɛ ma communiqué kɛ Tezawaten kan aw bɛ fɛ armée de ka communiqué kɛ terroriste bɛ Tezawaten bɛlɛ voilà anw tilala o parce que à chaque fois mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ armée ye fɛn dɔ de bila en place ko campagne aérienne n bɛ layidu da aw ma ko jan tɛ quoi terroriste ka position ma fɔ an de b'an ka position fɔ donc ko jan tɛ wagati kunkurunin an donna Kidali cogo min na yɔrɔ i bɔr'o kalama an ma don Kidali duguma o force spéciale jiginna yɔrɔ min na ka kan minɛ su fɛ ka mɔgɔ bɛɛ faga k'a ban dugu jɛra an ye drapeau kɔrɔta bon Tezawaten bɛ kɛ ten i t'a mɛn a baara kɛ yan nɔ tɛ il y avait des forces invisibles éléments invisibles de bɛ yen wagati jan yɛrɛ tɛ surtout nin promotion kura minnu kɛlen filɛ nin ni Ala sɔnna ma an bɛna o kibaruyaw di an nisɔndiyalen don bi ninnu ka jalakura ko de la vraiment mɔgɔw ka dɔn ko généraux dɔrɔn tɛ dɛ u ye général de corps d'armée de don corps d'armée de don ani général d'armée de don donc Ablaye Mayiga ale kɛra général de division ye n'o tɛ fɛn min ye colonel fɛn min ye Maliki Jaw ye ale kɛra général corps d'armée ye fɛn min ye Modibo Kone ale kɛra général corps d'armée ye fɛn min ye fɛn Ismaël Wage ale kɛra général corps d'armée ye Assimi Goïta ale kɛra général d'armée ye Ablaye Mayiga ale kɛra général de division donc colonel minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o de ye nin an b'i fo k'i waleɲuman dɔn dan tɛ foli min an bila ka taa hali bi babu laban na an taa Niger
o y'an ka babu laban a yirala k'a fɔ ko sira minnu bɛ yen nɔ ani monument minnu tɔgɔ kun dalen don français ka cɛbaw la français ka yɔrɔ la ko Niger o ye olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ falen i bɛ se ka mun de fɔ an ye o la kuncɛ kuma na. tɔgɔ dalen don Faransi la Niger y'a bɛɛ falen AES bɛɛ de bɛna taa falen Mali ni Burkina fana bɛ ka taa labɛn an ka cɛba dɔw de ye baara k'an ye bi bi in na an ɲɛ bɛ carré dɔw la ko Iri 14 juillet ni fɛn ni kiriti ka taa nin tɔgɔ bɛ yɔrɔ min na a bɛɛ bɛna falen an bɛna a bɛɛ falen ka dɔw da cɛba la ka dɔw da Babemba la ka dɔw da Amadu Diko la ka dɔw da i y'a faamuya b'a la fɛn Maraba Kasim na ka dɔw da est-ce que b'a kalama fɛn min ye Filabo Sissoco la minnu ye baaraba kɛ Mali la a sera an k'olu tɔgɔ da ten sa tubabu minnu y'an faw faga k'an baw faga n'u y'an ka yɔrɔ kɛ kaburudon ye hali bi an ka yɔrɔ tɔgɔ dalen b'olu de la o banna donc président baara la Niger ni Burkina b'u ta baara la u bɛ ka personnalités de fara ɲɔgɔn kan mɔgɔba minnu kɔntɔ ka da parce que n'a baara bɛ kɛ fo région bɛɛ ka fɛn de bila ka na personnage de bila ka na bɛɛ b'i ka mɔgɔba de tɔgɔ bila ka na parce que n'i b'a kɛ Bamakɔ dɔrɔn tɛ u ka monument tɔgɔ dalen bɛ fan o fan i tɛ se ka k'a baara n'i ma dugutigiw consulter parce que mɔgɔbaw de tɛmɛna a dɔw ye dugutigiw ye a dɔw ye alimamiw ye a dɔw ye fɛnba tigi wɛrɛw ye tugun donc n'i bɛ tɔgɔda in kɛ i jija k'i ka mɔgɔbaw i ka notable consulter dugu n'o tɛ i bɛ erreur kɛ donc Modibo Keyita ta kɔfɛ fɛn caman bɛ yen olu tɔgɔ kan ka an ka mɔgɔbaw tɔgɔ kan ka da fɛn caman na Niger ye min kɛ k'a fɔ a ye ko bravo ko félicitations an b'a fɔ a ye Temira ale bɛ nin baro kun cɛ tew la te maaw ka taa Temira san k'u da la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na